أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلاة كاملة، وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد نبي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم، ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. ala tanu ka barkada ka neman kisin Allah subhanahu wa ta'ala bola ko ci ala kira ka na ka sumo na ka sahaba be ni otemena ka boyno tuba misriba city sanfela baw be fo danti fo limina ant lina herala ambe ala dili Allah subhanahu wa ta'ala kan shi herala ala ka sababu nyuman latige ambe la jili ala ka hera kanye ala kan kishi kan tanga ame befo dante foli mina kata city mo folo tuba misriba sanfe kata bla mo labana ame befo qur'ana kalambago hadisa karamogo fiqhu karamogo ewa mama ni wala ndabi bolo city sanfe question bla bago jabi bago ame bela jelen fo dante foli mina ni o temena kaboyo no biro ko namogo amba befo dante foli mina amina do nga fiqhu wala nda konnana wala ndami namba di awma doni don fiqhu konnana tuba misriba city sanfe ani wala ndami teme kata city o city sanfe no azas majura ka city ani arjo majura ka city ewa ani city o city ni wala ndanu teme kata olu sanfe anga foli be kata aw bela jelema ame duwa oke awye ame duwa nyina aw fana bolo amba fo alaka heraki anyi alaka sababu nyima latiga ambela je alaka gerjego fon ka amina ko no alaka liman yadi amma kanga liman yaw dafa kaya fanga juguma mbela jelema hamina ko be mogo la city nanu sanfela la ya rabbi ala ko ka hamegla min tay furko e mun tay denko e mun tay cheko e mun tay musoko e mun tay nafolo ko e mun tay papio ko do de min tay denko de min tay banako de ya rabbi ya allah min ben no ya bay e ala de ya rabbi ambi deli e ka bela jelen tan no ya anga bambato ala ko hina ko qabran no ka bara dalin no ya uye bi anga walanda ambe munka oye sanu ani warje amena kuma nunu de ka ala deli ala ka famya chogo nyumandi ambera jelema an kuma na fen sanu maunka ka kuma fen sofele unka amena fen sofele ni fen sanu man to ku bonyogona bi ako هل يجوز اتخاذ الإناء من أحد النقضين لقنية والإناء المغشى بأحدهما ولمغدب والمطلين أمنكما نندكبي أكو يلي كساني واري مني سانو أني وارجي كو مني كوكيون مناني ya famia marali kama yali abibenwa walma minami uye aywa fugande yelenka sanu de ya geregere me fugan yelena ka ajibu aka walma warje walma ikam minancena ya genge ma gengera ni feminye walma ya shude a shudira ni feminye o kiran sanu warde yali obibenwa walma kika aywa mina tasadu samde do walma sanunte koy mina werade do ya mi sanuna yalni mi benwa kuma amina kuma nunde ka ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ka dina infamia chugo nyumandi an kelen bela jelema ako yahrum ala al mukallaf dhakaran kana aw unsan abeke haramu ye jimen beke haramu ye اتخاذ إناء من الذهب والفضة كسانوني واري منه كوكم مناني وبكي حرامو يچيني مصبلا جيلينكا مصوو چيوو اتيبه ikam minando ki bolo akira tasa de yo akira barama de yo akira planton de yo akira teminan de yo akira furle de yo fen fen minaye ka mine ka ke sanu ye walma warje cheni muso ni haram ya lindo islamiya konnana ke ka so parnaye atibe kire ka parnaye sanu di warla
k'a dilan ka kɛ minan ye ayiwa a ti bɛn i y'a faamuya sanu ni wari k'a kɛ minan ye barama ye tasa ye planton ye teminan ye olu n'a ɲɔgɔnna kɔpu ye a ti bɛn ni si la a haramuyalen don sanu ni wari wa a dagalen tɛ cɛ ye a dagalen tɛ muso fana ye a haramuyalen don u fila bɛɛ lajɛlen kan ko sanu ni wari an y'a fɔ cogo min na haramuyalen don cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen kan i k'u minɛ k'o kɛ minan ye i bolo a kɛra so kɔnɔ parlan de ye o minan a ti bɛn a haramuyalen don walaw lam yasta'miluhu bil fi'l ko hali ni a y'a sɔrɔ i t'a minɛ ka baara de kɛ n'a ye maa dɔ bɛ se k'a miiri sisan a minan de don mais ne tɛ to bɔ a kɔnɔ n tɛ kini bɔ a kɔnɔ n tɛ basi fiɲɛ a kɔnɔ a bɛ n bolo minan de la hali ni o tɛ kɛ hali n'a sɔrɔ a minan de don i b'a sogolo i ka almuru de sanfɛ ka so pari n'a ye i b'a kɛ vitiri de kɔnɔ ka so pari n'a ye i b'a sigi ka almuru de kɔnɔna na a haramuyalen don a tɛ bɛn fala yajuzu intikhazuhu li idkharin a tɛ bɛn a haramuyalen don ka sanu ni wari k'a kɛ minan ye k'a lasago i bolo yen nɔ hali n'a sɔrɔ k'a lasagolen de bɛ n bolo n ka so kɔnɔna na a tɛ bɛn a haramuyalen don aw li aqibati dahari walima n y'a bila ayiwa n kɔfɛla de ye n y'a bila k'a lasago n denw de ye n y'a dilan k'a kɛ minɛn n'i bɛ fɛ k'a bila i denw ye cogoya wɛrɛ bɛ i bɛ se k'a kɛ ten tɔ i bɛ se k'a kɛ masiri ye k'a kɛ buguli ni siyɛnni ninnu ye a bɛ se ka k'olu ye a bɛ se ka kɛ ayiwa kana siyɛnni ye a bɛ se ka kurukurulama bɛ se ka bila cogoya wɛrɛ la a bɛ se ka mɛ k'a kɛ minɛn ye k'a lasago n denw ye a ti bɛn a haramuyalen don walaw likirahin hali ni a y'a sɔrɔ i b'a kɛ minan ye k'a kɛ l'occasion de a haramuyalen don ani o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ a haramuyalen don ka sanu ni warijɛ k'o kɛ minan ye lasagoli kama n ka kɔmɔgɔw ɲɛ walima k'a bila l'occasion de la a haramuyalen don walima k'a k'i k'i ka so kɔnɔna de pari tentɔ a haramuyalen don awili tazayuni bihi ala rafun walima i b'a bila k'a kɛ so parlan de ye k'a bila tabalu sanfɛla la walima armoire sanfɛla la walima muso fulu ka maquillage kɛ ayiwa dungarima min na o n'a ɲɔgɔnnaw k'a dilan k'a sigi o sanfɛla la a haramuyalen don a ti bɛn walima k'a kɛ ka photo cadre o n'a ɲɔgɔnnaw a ti bɛn a haramuyalen don bi khilafi alhaliyo a ko nka k'a kɛ masiri kɔni ye o n'o ti kelen ye dɛ k'a kɛ masiri ye o ti haramuya sanu bɛ n bolo warijɛ bɛ n bolo n bɛ masiri ni a ye de muso ayi baasi tɛ o la i y'a faamuya baasi tɛ o la bikhilafi alhaliyu bi ittikhadha rajulu li aqibati cɛ fana a k'a dilan k'a kɛ masiri ye k'a bila a ko ɲɛ baasi tɛ o la masalan cɛ sanu de bɛ n bolo i y'a dilan k'a kɛ masiri ye bugulu ni siyɛnniw caman ye k'a lasago n b'a bila n denw ye a kɛra den cɛman ye o a kɛra den musoman ye o sariya la baasi tɛ a la mɛ ni cɛmanw de don a ti bɛn olu k'a kɛ masiri ye k'a don u yɛrɛ kɔnɔna o haramuyalen don mɛ musomanw olu bɛ se k'a kɛ masiri ye k'a don u yɛrɛ la cɛman ta a bɛ se ka kɛ cɛkɔrɔba de ye sanu b'i bolo a warijɛ a bugulilama walima a siyɛnnilama a caman maralen b'i bolo n b'a bila denw ye parce que n den ninnu ka dɔgɔ ni n bɛ kɔrɔ wagati min na n'u bɛna se furu ye o b'a sɔrɔ n kɔrɔla o kumana n b'a feere walima n b'a d'u yɛrɛ ma u b'a feere ka u ka furufɛn bɔ a la n b'a fi muskil baasi tɛ nin na walima n b'a di n denmuso de ma k'u kɔɲɔbɔ n'a ye a masirilama baasi tɛ nin fana na i y'a faamuya o kumana cɛ k'a kɛ masiri ye k'a lasago baasi la mɛ cɛ k'a kɛ masiri ye k'a yɛrɛ masiri n'a ye nin de haramuyalen don ala k'an bɛ sɔn a ma fajaiz a ko min bi daga li'anna alhali yajizu isti'maluhu linnisa komi an y'a fɔ cogo min na sisan a ko a bi daga ka kɛ masiri ye muso ko n de dɛ muso k'a ta i kunkolo si la ka taa bila f'i bolokɔni laban na ni ala y'a se k'i ye n'i fan bɛ masiri ni sanu ye walima warijɛ ye baasi tɛ o la a ma cɛ a ti bɛn a haramuyalen don cɛ k'a yɛrɛ masiri ni sanu ye i y'a faamuya k'a fɔ karisa ye maaba ye walima karisa tɛ maaba ye o t'a la dɛ a haramuyalen don silamɛ bɛɛ kan i ka sanu kɛ masiri ye cɛ
k'a kɛ i bolo la bolola nɛgɛ la k'a kɛ barasure i la k'a kɛ bolola nɛgɛ i sen na walima ka sanu dilan ka bolola nɛgɛ ka warijɛ kɛ k'a la min walima warijɛ de don ka sanu kɛ k'a la min ni si tɛ bɛ cɛ k'a kɛ ni si tɛ bɛ haramuyalen don cɛ ka a baara ɲɔgɔnya ni cogoya ninnu ma mais ni cɛ ye sanu don a yɛrɛ la walima a ye masiri don a yɛrɛ la walima a ye harifini don a salila ni a ye fɛn t'a ka sali la an ka mazhabi in kɔnɔna na a ka sali ka ɲi mais a bɛ ka ala kɔni sɔsɔ a k'o dɔn a bɛ ka ala sɔsɔ la yajuzu istimaluhu wal ina'u akon ka minan kɔni k'a kɛ tasa ye k'a kɛ planton ye k'a kɛ minan fasugu ye sanu ni warijɛ la yajuzu istimaluhu lirajulin wala linnisa'in a ti bɛn o ka kɛ cɛ ye walima muso ye o ti bɛn abadan kama komi cogoya jumɛn komi a haramuyalen don cogo min na yahrumu al-ina'u min adh-dhahabi aw al-fiddati idha ghushiya al-ina'i zahiruhu bin nuhas ako abike haramu ye tuma min na sanu ni wari yake minanye me itlala ka minay ka couverture ya famiya ni fuwanye walma etenye onna nyogona a haramuyalen do ya famiya ka ke minanye me minay iye ala a couverture ya couverture a konna sanu de ko me a couverture lendo kamu ka a fambe mu ni sanu nege jiye walma fugan jiye o haramuyalen do wakazalika o cogoya kelen de don ya haramu tadbib ka genge fana o be ke haramu ye al ina al muttakhid ka minan mine ka genge e ka fuwande don walma e ka tasa fuwande don aywa aperena walma wo borala e ka ta sude ka wo indatugo ni sanu ye walma warje ni fana haramu ya lendo ya famia walma tasa fuga de tasa lore ina fosa kuna obe min dilani yiri o de bi bolan a yiri lama a cira walma aperena e ka ta ka to genge ni sanu ye walma warje ni fana atibe a haram ya lendo aw fakharin walma bodaga a cira walma aperena e ka ta iskibo labe ni sanu ye walma warje ni fana haram ya lendo walma shini bina nunu ibasru ba gla fando e sanu e fando e warju e fando e denye e fando e fuwai a haram ya lendo atibe ako nima tadbibu bo odon ode ye ka koli na karla walma na cira ni sanu ni wari atibe wa amma ina'u min nuhasin awil hadidin akonka ka minamine ka ke fuwan doron walma ka ke nege fin doron ako basite ola obi daga ka mini yelen kan fenna ina forkab obu senda nis ibi yele soka ibi senda femin sanfe alkarab ka yele so sanfe ya famiya iza tuliya bi ahadihima ko nuye olammi ni denye ye walma fuwani aywa walma saluni fenga yere sa warje yere ko bibbe kuma sahale munye parce abina fo kuma were bala me kuma sahale arrekab ni be yele soka fi senda min kaka yele ye olammi ni sanuye walma warje ko basi site o fanana ya rabbi ambe ala dili allah subhanahu wa ta'ala ka dina in fam ya chogo nyumandi ambela jelema ako hali yubahu isti'malu al-jawahir ako fen valer ma jawahir fen fe jawharu lulu bola jama bola aywa bele fasugu do be no ani fara fasugu do be no minu ani bulu nunu ani bikise nunu ani kono nunu bafuni be ma jawahir wafuni be ma ko jawhar minu be boko ju kono lulu lamadi do a jama lamadi do a zabrajad lamadi do
aywa a bikise lamadi do a bela jele kremi walma dungar lamadi do o b'a fɔ nin bela jele ma jawahir ako yali obi benwa wa madlezi yubahu lil mar'ati min al hariri wal dhahbi wal fidda ani femi no bi daga muso ye kamini harire finina ani sanuna ani warla innal shawahira ikado fem valerima nunu kal yaqut inafo yaqut wa zabrajadi ani zabrajadi wal lu'lu ani lu'lu wal bilwaz ani bilwaz nin bela jile fem valerima o togodo adobe bo ko jido kono kisela mawdido ya famya niko jawahir o ya jamuye yaqutu o do togoy zabrajad o fana do togoy lu'lu o fana doye do ba fo yaqutu ni lu'lu be kile ko akuma bana misamandi do ya famya o kuma la yuharrimu ittikhazuhu wala isti'maluhu awanihi akon nin ko ni konu ken minanye an file kan ni fe minun jati sano kata yaqutula katabla zabrajad la katabla lu'lula ani bilwar ni bela jele nunyo kono kisew ni bulu ni aywa fem valer mawde be bo xoji kono ado yo baji kono ado ye farawde aywa fem valer mawde do olu ko lu mine ku kem minanye o konti haram yade o biddaga ko kem minanye ka jama kem minanye wal maka lulu kem minanye wal maka zabrajad kem minanye wal maka yaqutu kem minanye yake tay minande yo yake planton de yo yake sanu yoro yesa abidaga jamalaw fenwerela ni sanu war konte abidaga to bela jelenna wa yajuzu lil mar'ati limalibus abidaga musofana yi aywa akam masirilike minal hariri kamini harrefinina harrefini fini fasugu dode do islamiyala cheka do ayla haramyalendo do ba fo kon tumundo be yenno ko abi wode ba gla nere de la ka ye documentaire de la wen tumu mine kan tumu kala ka don balo fasugu min kadai u ya do ko bindo de be wode kadai u yo bi foroda aye kan tumu chaman takabla kono abe bindu aba boke anofe abe bomin bo u bode faranyogon ka koke harre finiye u bode boka ke harre finiye islamela cheka do ayrela fini valerma de masiri de do a haram yalendo amma muso ka ay basi fositi ala akan muso ki parnay basi fositi ala a haram yalendo chewde ka akok mana muso ka ayre masiri ni fini fasu no harre finiye basi fostola wa dhahabi ani muso ki yere masiri ni sanuye basi te ola wal fiddati ani warje muso ki yere masiri ni fanaye basi site ni fanana hatta ta kungulo shila katabla fo asengonuna na sira ka beke warje na sira ka beke sanuye masiri kamma ati haram yade abidaga ye akake wal muhla bihima akonga masiri ko keni sanuni wariye ya famya abidaga muso kake walau na'lan ako halni akera samara de ye abebe muso ka do ayrela ni sanni wardido aw qabqaban wal maferme samara no minafo mukelama hiza am asulila ma do ba uyire ba do ko ferme o samara fasugu nunu ka ke o fanaye muso abebe li annahuma parce que samara ani ferme min malbosun ko olu ye masirude sidli fewnde do o kuma muso akasanu ke masiri ya erela har ka ke samarai ba sisite ni fanana wa yulaqu bil malbus ma shubiha o kuma na o choya kelende do fana abeke masiri min be se ka do ayerela ani ona nyogona kamini fenze feuna kamini fena kungordona ani fenze fen ya famia ani femi nabo gulo aka akungulo shiula nimbela jelembebe wala yajuzu laha min tadaga muso yesa ma lam yakunu malibusan
femi na make aywa masiri masala min be sira ayela comme na fo fini min be do ayela na make tento wala mulhiqan bihi ani femi na tiseka oddo ayela ya famia kali miri wadi ina fo aka kale bara ko ke sanu ye walma warje ni haram yalendo ni bijati minauna wasariri musobe dad lamin sanfe ko ke sanu ye walma warje ni haram yalendo obe ina fo mina wal awani ani minaw min ihda naqidaini kamini min ahadi naqidaini kamini sanu ani warjela ni bela jile haram yalendo wal minshaq ana kungolo penyi abe penyi mega kungolo penyi ko ke fenge kwa sanu ya atibe wal mekehal anaka kale bara mirwadi we kale kala ode mirwad ya famya wal mekehal anaka kale bara nimbela jene haram ya lendo akan numbela jele ke sanu ye atibe kama la yajuzu laha tahaliyatu ma zukira bihima amfleka ni fe minun fo abina fo atibbe akiyere masirni nunun fe fasu nunun anye ni fe fo wal midwadi anaka muru muso aben natigeni muru minye walma muru min ka bolo ya famya ko fanake ay wasanu ye ni fana atibbe walma warjeye la yajuzu laha tahaliyatu atibbe kiyere masiri ma fenna zukira bihi ma fleka ni fen fo ko ke sanni wari na fo anga ka kale kise anaka kale bara ani aka dlan ani aka sokono minaw ko lu pari ka so parna walma ka ke fenwre ka ke sanu ye wari ni haram ya lendo musoka akoke ya famia wala tahaliyatu sayfiha atibbe musoka kan bamuru nasru bamu in kana laha sayfun nasru bamuru ba bolo aka bamuru fana masiri ni sanu ye ni tibbe wa inna ma hurrima alaiha tahaliyatu sayfi ko abike haramu ye musoka aka bamuru masiri ni sanu ye ni warje ni haram yalindo li annahu parce que bamuru min flene min zinati rijali ale cheukan masiri de ye atibbe akake ya famia okmana alakambe sabama alakanye kadi amma bodo ya irafana atazwiqu al-inhidan was-saqf wa qasf ya famia ko sokona jiru nafo ika sokona sisano ika salon akoko kadensendo kala ko nuken sanu jiye ko basiti ola wal mai ka sokona yiri do be no kadensendo kuka ko ken sanu jiye ko basiti ola do yo yira kwa aiwa ka ke sanu ye wal mai wariye wasata irani ka sutrolan kela ika trevesu no ga yirdo ka sanu kono kise nun ke ulula ko basiti ola musoko ni ka bidaga misiru konnana ani so konnana ya famia me ko misiru kono koni o yemma kurhude ida ya famia beke makurhuye nasro ka be saliba usugula koni kabo uma wa nasro ka te saliba usugula ko ay ko makurhune ya tala nin kuma be sawi konnana insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala ka jina in famia chukun nyumandi ambela jelema ambe suina tabla yanno amma falaka gerje ko fon ka haminan ko bela jere no alaka so bunyu mallati ambe ya rabbi alaka amma koto akaya fanga juguman bema akanga nyuma fana bemine amma fallama salli ala sayyidina muhammad al-fatih lima awlaqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.